an balima sherifila filɛbagaw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛmukan ciwara kanubagaw k'aw fo k'a waleɲuman dɔn k'a yiraw la k'a fɔ ko nin ye jɛmukan nin y'a sigilen jɛmukan min ni an b'a wele ko ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw ani jiriturulaw a bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kofɔ jɛmukan ciwara alhamdulilayi bi a kɛlen bɛ ka wele bila maa saba ma maa minnu ka faamuyali ka bon kosɛbɛ bagan mara o binakun kan an kɛlen bɛ ka wele bila o maa saba ma an tɛna ko bila dagirinda la sabula bamananw ko mɛn da ye mɛn tigila ye an bɛna kɔrɔfɔ di an ka maa fɔlɔ ma a k'a tɔgɔ n'a a jamu fɔ filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen balimakɛ salamu aleykum. waaleykum salam kamara an bɛ an filɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ ni sɔgɔlen don sirifila tv la mali kɔnɔ a n'a kɔ kan ne tɔgɔ dr sulemani fayinke ne ye vétérinaire ye n ka baara bɛnnen don bagan furakɛ ma mali kɔnɔ yan n sigiyɔrɔ yɛrɛ o bɛ sangarebugu la n ka bagan furakɛ so bɛ yen n'an ko ma cabinet vétérinaire en même temps n ye docteur vétérinaire ka association ban bɛ mali kɔnɔ n y'o membre ye n'an ko ma ANDVM et puis n bɛ laboratoire vétérinaire dɔ représenter mali fɛnɛ kɔnɔ n'o ye Vetoquinol ye. i bisimila an ka kumaso kɔnɔ n balimakɛ. ne tɔgɔ Sanusi Buyasila n ye baganmarala ye mais n ye Bamako chambre d'agriculture président chambre d'agriculture ye so jumɛn ye so min bɛ Bamako min yamaruyalen don ka conseil ni kuma baganmaralaw mɔnikɛlaw sɛnɛkɛlaw ani yiriforotigiw tɔgɔ la o président ne ye Bamako. i bisimila mon père. assalamu alaikum. a bɛ yafa ma ne tɛ bamanankan mɛn kosɛbɛ ne tɔgɔ ye Bara Wɔlɛgɛm ne ye ɲininikɛla ye institut d'économie rurale la u b'a fɔ ma IER ne ka baara ɲɛsinnen don ka ɲinini kɛ bagan dumuni ani bagan a ladon cogo ɲuman na ne ka baara ɲɛsinnen don o de ma IER la ne bɛ baara kɛ misiw ani ɲaamɛ quoi a programme ɲɛmɔgɔ de ne ye. i bisimila walasa kanubagaw ani filɛkɛbagaw aw bɛɛ la ka ye san an ka maa welelenw bi an bɛna masala fɛn min kan o bɛ tali kɛ bagan dumuni sabula an y'a fɔ kɔrɔfɔ kɔnɔna na mali ye jamana ye jamana min dɔnnen don kosɛbɛ bagan mara binakun kan docteur Fayinke e ye vétérinaire ye mali kɔnɔ bi bagan dumuni yalwa a ko bɛ cogo jumɛn a bɛ lahalaya jumɛn na an ka jamana kɔnɔna na. ok kamara i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ fɛn min ye bagan dumuni ko yɛrɛ ye bɛɛ b'a gɛlɛya don mali kɔnɔ bi éleveurs b'a kalama buya yɛrɛ bɛ a bɛ se ka da dɔ la bagan baloko gɛlɛya min ani bagan balo dicogo an n'o spécialiste nana parce que an ye vétérinaire ye an b'a fɔ mɔgɔ ye pour que an ka fura yɛrɛ ka nafa ɲa bagan ye fo balo ɲɛnama ka d'a ma c'est pourquoi an ni nana an jɛra ka na émission sigi bi ɲɔgɔn fɛ parce que fura pour que a ka nafa ɲa bagan ye kɔni fo balo ka k'a kɔnɔ parce que ni bagan balolen tɛ an ka fura wɛrɛ n'i y'a di bagan ma jan'a ka mago ɲa ye a bɛ bagan faga de c'est pourquoi docteur Bara Wɔlɛgɛm bɛ yan ale ye nutritionniste ye baganw ka baloko yɛrɛ a kungun n'a ɲɛɲɛ dɔɔni ale nana ale bɛ sigi o kan an bɛ ɲɔgɔn dafa o kɔnɔna la gɛlɛya minnu bɛ sanbagaw yɛrɛ kan minnu bɛ balo san n'o ye éleveurs ye buya b'i da don olu yɔrɔ la k'olu yɔrɔ walawala. voilà i ka baara ɲɛsinnen bɛ bagan dumuni nafa min b'a la ka se bagan ma bagan dumuni gɛrɛgɛrɛ a latiga i bɛ se ka mun fɔ bagan dumuni ko kan. bon e ka question diyara ne ye o b'a dɔn bagan dumuni bagan yɛrɛ n'i ko bagan o ye bin de ye. bin misi filɛ misidenninw a kɛra misi ye o a kɛra a ka bagan misɛnmaninw a kɛra ɲaamɛ o n'i ko bagan dɔrɔn i b'a fɔ bin de bagan ka dumuni de ye bin de bin ɲɛnama i b'a dɔn ni samiya sera baganw bɛ fa ni tilema sera o bɛ fasa mun don barika de bɛ samiya bin na o barika kelen ni samiya banna ni bin jara a barika bɛ ban o de y'a ka misiw bɛ faga baganw bɛ faga o bɛ fasa n'i b'a fɛ i ka baganw ka ladumuni ka ɲɛ fɛɛrɛ de bɛ yen nɔ i kan ka o fɛɛrɛ de tigɛ pour que bagan ka dumuni i b'a dɔn maanifin bɛ yen nɔ n'i ye tile fila kɛ i ma dumuni kɛ a bɛ kɛ cogo di n'a fɔra ko e delila to dun na e kalo kelen kɛ don o don zama bɛ d'i ma a bɛ kɛ cogo di e kana b'a dun ko e kana sa kɔngɔ na mais o kɔrɔ tɛ k'a b'i nafa o kɔrɔ tɛ a ka di ye bagan fana c'est la même chose bagan
aka dumuni gɛrɛ be aka ladum cogo min na a bɛ ɲɛ cogo min na pour que e ka nafa sɔrɔ e ka bagan na a dumuni cogo bɛ yen nɔ mais k'a fɔ n bɛ bagan mara a bɛ taa gɛniyɔrɔ la a bɛ n'a nana n b'a datugu a banna a ye ji min a ma ji min e t'a kɔlɔsi o tɛ bagan mara cogo ye donc an bɛ se ka peut-être émission kɔnɔna na an bɛ se ka walawala ka exemple di pour que a ka ɲɛna ko bagan kɔni n'i y'a ko bagan kɔni i bɛ dumuni de d'a ma dumuni fana dumuni gɛlɛman bɛ yen o ye bin de n'i bɛ bagan mara n'i y'a misaliya la bagan mara musaka 100 sarada la i b'a sɔrɔ dumuni ka fanga a bɛ taa 75 fo 80 na o de ka gɛlɛn bagan mara la ka tɛmɛ gɛlɛya tɔ kan o kɔrɔ in fana n'i bɛ bagan mara normalement pour que ka nafa sɔrɔ i ka bagan mara la e kan ka bin ni bagan ka dumuni e kan ka fɛɛrɛ tigɛ e yɛrɛ ka wɛrɛ kɔnɔ 100 sarada la 80 e de kan ka dumuni labalo 20 tɔ in i b'o de ɲini sugu la o yɔrɔ wɛrɛ la ka dafa i ka dumuni na mais n'a fɔra ko e bɛ ka poche kɔnɔna wari de bɔ ka taa bagan dumuni ɲini sugu kɔnɔ o tɛ bagan mara ye o kɔni a bagan ka d'an ye n b'a kɛ cogo min ka di n ye n'aw tɛ o tɛ bagan mara ye i tɛ nafa fosi sɔrɔ i ka bagan mara la donc ne b'a fɛ ka min fɔ sisan fɔlɔ-fɔlɔ nin ye peut-être o kɔfɛ an bɛ se ka walawala tuguni ka exemple wɛrɛ di dumuni ko la Buya Sanusi Sila e bagan marala ye i bɔra ka Dr Faɲange ani baara lamɛn u hakililanta ye min ye bagan dumuni kan nka a degun fɔlɔ-fɔlɔ aw de b'a dɔn e bɛ se ka mun fɔ bagan dumuni ko kan kamar ka ɲininkali n bɛ se k'a fɔ a diyara ne a bɛ diya Mali bagan marala bɛɛ parce que ko jamana in ye bagan mara jamana de tiɲɛ don depuis lawale jamana in de ye bagan jamana ye an kɛrɛfɛ jamana fana bɛ caman bɛ dépend na bagan ko la mais bagan balo fila don an fɛ yen parce que bagan yɛrɛ mara cogo la samiya fɛ bagan balo a gɛlɛya bɛ dɔgɔya ni ji nana ni bin wulila bin nafaman wulila yan'olu bɛ janya ka wolo nɔgɔya ni bɛ kɛ an ka bagan balo la mais o ye kalo 3 kalo 4 ye san kɔnɔ donc kalo 8 de bɛ kɛ kɔnɔna guwan na Mali bagan marala fɛ donc docteur ye min fɔ bagan balo ye bin qualité bɛ an da bɛ don olu la mais n'i y'a jateminɛ an bɛ yɔrɔ min na bi bana fanba min bɛ anw na o ye ni tilema de sera an bɛ bagan balo cogo di pour que n'i y'a mɛn bagan ye nafa dɔ las'i ma a kɛra nɔnɔ ye a kɛra sogo ye o k'a sɔrɔ ale yɛrɛ fɛn dɔ de don a kɔnɔ o gɛlɛya fɔlɔ parce que an dɔnnen don k'an bɛ min di an ka bagan ma ni gɛlɛya nana an b'o wele turuto n'o ye kɔrikolow ye i y'a ye salon o sɔngɔ yɛlɛla ka taa se fɛn ma fɛn min bɛ bɔ adamaden bɛɛ hakili kɔnɔ parce que kɔrikolo 50 kilo 50 bɔrɔ feerela bananba nara ɲɔrɔn ani jɛma 5000 bɔrɔ kelen o kɔrɔ kɔrikolo tɔni taara salon 100,000 la bɔrɔ kelen tɔni kelen tɔni kelen 100,000 c'est à dire ko de do depuis jamana dara fo bi an ma deli k'a ye an tɛ ala deli a ka continuer parce que gɛlɛya nana tilema mɛn na bi u bɛ kungo kɔnɔna jeni gɛlɛya wɛrɛ nana fara kan hali baganw ka déplacer u tun bɛ taa dun fan minnu fɛ jamana fan minnu fɛ nɔgɔya la n'o ye Sikaso mara ni Yanfoyila mara ye ni nɔgɔya tun b'olu ka binko la ko compliquera yen kosɛbɛ aw yɛrɛ ye journaliste a bɔr'olu caman kalama mais an tɛ jigin u la cogoya dɔ la parce que bagan yɛrɛ fana charge cayara dugukolo de ma donc bɛɛ bi bagan bɛ bɛɛ ka mara kɔnɔ bagan tun tɛ mara o dɔ la bagan tun bɛ mara min na o tun bɛ taa dumuni kɛ bon sisan bagan kɛra bɛɛ ka mara kɔnɔ donc ni wali bagan nana ninnu fana ka dumuni bɛ dɛsɛ u la donc kɔrikolo o utiliser bagaw jɔn ani aliment bétail minnu bɛ dilan minnu bɛ baganw mara duguba dafɛlaw la i ko Bamako n'a lamini n'o bɛ fɔ o ma bagan minnu sigilen don yɔrɔ kelen bagan sédentaire an b'u mara pour que u ka nɔnɔ sɔrɔ u ka sogo sɔrɔ yɔrɔnin kelen o la donc an ka fanga san kalo 12 kɔnɔ an bɛ k'o di an ka baganw ma mais minnu bɛ baganw gɛn sira fɛ ka taa yɔrɔ jan olu bɛ don fɛn sanni la de ni bagan yɛrɛ binna
n'a dɛsɛra samiya faba yanni samiya dondaw ka se i bɛ mɔgɔw ye ka bere kɛ ka misiw kɔrɔta fo bi san 50 indépendance san 50 ni kɔ indépendance talen kɔ kɔngɔ de bɛ bagan fɛn min bɛ bagan faga ni fɛn bɛɛ Mali kɔnɔ o ye kɔngɔ de ye donc vraiment ka nin thème in diyara n ye kosɛbɛ min bɛ ka kuma an ka fɛɛrɛ ɲini bagan balo ko la wa bagan balo ye jumɛn ye a ɲuman ye jumɛn ye docteur Bara y'a fɔ cogoya min na bagan tala ye bin ye ani ko anw ma bi comme a kɛra modi ye bɛɛ ko a ye sɛnɛ kɛ bagan ye an sɔnna dugukolo bɛ maa minnu bolo peut-être olu bɛ se ka u ka sɛnɛ kɛ dugukolo dɔ o de ka kan dɛ n'an ko an ka nafa sɔrɔ ko tɔw bɛ nafa sɔrɔ k'u ka sɛnɛ kɛ dugukolo dɔ bila k'o sɛnɛ baganw ye o sɛnɛkɛfɛnw bɛ yen nɔ mais Mali fanba fana bagangɛnnaw ye pastoralisme de ye minnu bɛ bagan kɛ o senfɛ ka taa dugukolo yɛrɛ t'olu bolo kuma tɛ k'a sɛnɛ donc fo hakilina de ka kɛ bi min b'a to olu fana bɛ dugukolo hali n'olu yɛrɛ m'a sɛnɛ parce que a ma fɔ bagan baarala yɛrɛ de k'a sɛnɛ dɛ mais a métier yɛrɛ ka créer bin ka sɛnɛ k'a siri a siri cogo la k'a ja cogo la parce que nin bɛɛ ye a dama technique de ye kungo kɔnɔ bin gansan tɛ ten dɛ hali ni b'o kan i b'o kan wagati min na i b'o kɔnɔman kan k'o ja suma la o kɔrɔ ye de i kan ka hangaribaw jɔ ka sobaw jɔ n'i ko ko ka bin sɛnɛ ka c'est-à-dire ka bin sɛnɛ ka c'est-à-dire ka bin sɛnɛ n hakili la docteur Bara de bɛ se k'o développer ni ne ye mais an bɛ min dɔn bi bagan marala n'i ye Bamako filɛ n'i taara garabaliw kɔnɔ bi ma da la ni sɛnɛkɛfɛn bɛ dun ka bin yɛrɛ bɔ o ye min ma sɛnɛ ye dɛ tilema fɛ maaw bɛ taa min kɛ aw b'a ye pusupusu la aw b'a ye wotorotigiw kun aw b'a ye mobiliw kɔfɛla la mais fɛɛrɛ min ka teli n'o ye binsiw bɛ yen u dɔnnen don an ka dɔnnikɛlaw y'u ɲini k'u kolokolo i b'a sɔrɔ hectare kelen na a bɛ se ka furaji tɔni hakɛ dɔ d'i ma c'est comme mɔgɔ b'a fɔ kaba bɛ nin tɔni hakɛ di ma ɲɔ bɛ nin tɔni hakɛ di ma hectare la ni ye nin engrais ni nin kɛ la mais bin fana o fana dɔnniya bɛ yen dɛ bin bɛ nin furaji hakɛ di yan nin tɔn na ni n y'a ja ni misi 10 de bɛ ne bolo misi kelen bɛ tɔni hakɛ min fana dun n'a bɛ nafa ɲa ye dɔnnikɛlaw y'o bɛɛ sɛgɛsɛgɛ koyi donc wajibi de an bɛna so de ma bi sɛnɛ ka kɛ bin ye mais baara comme an bɛ jamana min yɛrɛ kɔnɔ bi an b'a la ko ka politique de l'emploi développer baara ka créer nin secteur in yɛrɛ vierge de ye Mali kɔnɔ bi maa si tɛ yen min bɛ ka bin de sɛnɛ ko n bɛ n'a feere mɔgɔ bɛ ka taa bin de kan kungo kɔnɔ je sais pas ni aw ye n ka hakilina faamu docteur Bara a da sera yɔrɔ min ma sisan a y'a jira k'a fɔ bin de ka fisa bagan ma mais anw fɛ Mali la n'i ko ko ka bin sɛnɛ a bɛ bonya mɔgɔ caman hakili ma aw minnu ye ɲininikɛlaw ye bin qualité jumɛn de ka fisa bagan ma bagan dumuni binakun kan i ka ɲininkali diyara ne ye bin cogoya ka ca parce que Sila y'a fɔ cogo min na an ka bagan maralaw u bɛ taa kɔn kɔnɔ bin de kan ka na n'a ye bin dɔ bɛ yen nɔ i b'a dɔn ni bagan fɛrɛlen don a t'a dun n'a fɛrɛlen tɛ ni fɛn wɛrɛ t'a bolo diyagoya a b'a dun mais nafa t'a la mais bin kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu a sɛnɛnen don bagan kama de a ɲɛɲinen don baganw kama ani bin si tɛ ɲagami a bɛ sɛnɛ a yɛrɛ ma dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ se ka ɲagami ni bin wɛrɛ ye mais a bɛɛ ye bagan ka dumuni de foyi tɛ fili o la i b'a sɛnɛ i n'a fɔ kaba bɛ sɛnɛ cogo min na a bɛ sɛnɛ engrais bɛ k'a la a bɛ tigɛ k'a ja k'a mara donc tilema fɛ a bɛ se ka di baganw ma cogo min ka di ye système développé don ni système ninnu bɛ tubabu jamanaw de kan ma système de jamana ko o ye tiɲɛ ye mais a développé olu fɛ yen mais an fana diyago an ka kan don yen nɔ de parce que Sila y'a fɔ cogo min na gɛnyɔrɔ t'an bolo sisan koyi Mali dugukolo foyi ma fara a kan mais adamaden cayara indépendance waati la an mɔgɔ joli de tun bɛ yen i b'a sɔrɔ 3 a jalen bɛ 4 ye an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ ɲini ka 20 bɔ sɛnɛkɛyɔrɔ cayara sojɔ yɔrɔ cayara hali Bamako n'i ye Bamako jateminɛ ɲare la fɛn a tɔgɔ ye di Misira ninnu olu ye Bamako quartier labanw de ye nka sisan an bɛ yɔrɔ jumɛn na an ma se Kulikoro wa c'est la même chose i taara yɔrɔ o yɔrɔ bagan gɛnyɔrɔ dɔgɔyara bagan a tun bɛ gɛn yɔrɔ min na fɔlɔ min na sisan a bɛɛ kɛra sɛnɛkɛyɔrɔ ye hali n'i b'a fɛ ka bagan gɛn i tɛ se ka fɛn ɲɛnama sɔrɔ yen nɔ o de y'a kɛ n ko n'a b'a fɛ ka bagan mara ka pour que an ka nafa sɔrɔ a la diyagoya an bɛ yɛlɛma don an ka kɛcogo la
donc aw fɛ Mali bagan maralaw u kan ka bin de matarafa ka tɛmɛ kɔrikolo kan. bon an t'a fɔ u ka matarafa ka tɛmɛ kɔrikolo kan mais bagan maralaw kɔni a bɛ nafa min sɔrɔ bin na ma dala n'a b'o nafa sɔrɔ kɔrikolo na parce que san kɔnɔ kalo 3 kalo 4 o ye samiya kɔnɔna de ye hali samiya an bɛ yɔrɔ min na Bamako yan nɔ n'i ko bin ɲɛnama yɛrɛ juin juillet août bin ɲɛnama waati banna septembre ni bin wolola dɔrɔn a fanga dɔgɔyara a y'a di baganw ma a b'a bali ka sa kɔngɔ na mais k'a fɔ i bɛ nafa sɔrɔ a la o kɔni tɛ donc diyagoya déjà o waati la i kan ka bin wɛrɛ de fara a ka dumuni kan pour que i ka nafa sɔrɔ a ka fɛn na a kɛra nɔnɔ ye a kɛra fɛn fari bonya o i kan ka fɛn de fara a kan donc o bɛɛ kan ka jateminɛ k'a fɔ ne ka misi 50 de bɛ n bolo par exemple misi 50 in san kɔnɔ u kan ka hakɛ joli de dun bin na a dɔnni man gɛlɛn o ni hectare b'i bolo hectare damadama b'i bolo ne ka hectare dɔ damadama dɔ sɛnɛ i bɛna an fɛ yen an bɛ se ka conseil d'i ma bin ni hakɛ de ka ɲi o ni si de ka ɲi dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a sɛnɛ siɲɛ kelen a bɛ se ka san 3 san 4 san 5 i bɛ ji ka funfun a kan dɔrɔn a bɛ falen i b'a kan ka di mɔgɔ ma i ka baganw ma dɔw bɛ yen nɔ i bɛ se ka ban kan kɛ a kɔnɔ a ma se fɛn ma ka fɔ i b'a kan mais n'a ka di ye fana i b'a kan fana ka ja ka mara tileman fɛ samiya kɔnɔ i b'a sɛnɛ ni samiya banna i b'a kan ka ja ka mara i ka guwa kɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ na u bɛ so jɔ ka kana bila kɔnɔ i b'a di i ka baganw ma dɔɔni non seulement i bɛ nɔnɔ sɔrɔ a la mais bagan bɛ wolo parce que o tɛ fasa an ka problème ba ye c'est que o ye farikolo min sɔrɔ samiya kɔnɔ ni tileman sera farikolo kelen a bɛɛ bɛ taa o bɛ fasa donc nɔnɔ ko kɔni tɛ fɔ mɔgɔ min bɛ i yɛrɛ ɲini kɔni parce que i t'a fɔ ka nɔnɔ ko ɲini a t'u den wolo c'est ce qui fait que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u ka misi wɛrɛw la i b'a sɔrɔ misi kumaba ninnu u bɛ den sɔrɔ san 2 u bɛ den 1 de sɔrɔ alors que normalement san o san misi kan ka den wolo donc baloko juguya de bɛ na n'o ye baloko juguya do docteur Fayinge e ye bagan fura feerela ye pharmacien ye i bɔra ka fɛn da sira ma bagan dumuni jɔyɔrɔ min b'a la bagan ka kɛnɛya a bɛ se ka nafa jumɛn ni kɔlɔlɔ jumɛn lase bagan ma bagan dumuni sɔrɔli ko ɲuman walima a sɔrɔbaliya. ok ɲininkali diyara n ye docteur Wologɛn bɔra ka kuma min fɔ n'i y'a jateminɛ bagan yɛrɛ pour que a ka den sɔrɔ ou bien a ka nɔnɔ di f'i k'a balo ka ɲɛ anw yɛrɛ ka vétérinaire dɔnniya kɔnɔna la an b'a fɔ ko besoin 2 bɛ yen besoin d'entretien ani besoin de production c'est à dire dumuni dɔ bɛ yen bagan b'o ta fɔlɔ k'a ka baganya sabati a ka ɲɛnamaya sabati o kɔfɛ a kan ka dumuni wɛrɛ de sɔrɔ ka fara o kan pour que a ka se ka nɔnɔ di walima a ka se ka sogo di n'o ye bagan kumabaw ye ni bagan misɛnmanw don i n'a fɔ sɛw pour que u ka se ka fan da bon maintenant an ye mun jateminɛ an yɛrɛ ka baara kɔnɔna la kuma caman dɔw bɛ ne wele k'a fɔ k'u ka baganw man kɛnɛ n bɛ taa lajɛ n b'a ye k'a fɔ ko kɔngɔ de b'u la kamara i b'a sɔrɔ foyi tɛ baganw na i yɛrɛ b'a lajɛ i b'a ye foyi t'u la kɔngɔ kɔ n'i ye dumuni d'u ma dɔrɔn u fari bɛ yɛlɛma bon maintenant o b'a to an bɛ vitamine dɔw utiliser mais en même temps ne fɛ dɔgɔtɔrɔ ka kuma yɔrɔ dɔ kan i b'a sɔrɔ dɔw fana bɛ taa concentré an b'a fɔ olu ma ko concentré bɔra ka turuto fɔ ani dumuni ɲagaminen suguya wɛrɛw bɛ yen bi Mali sugu la u b'o caman de di baganw ma k'u faw la parce que souvent cétose ko problème fana an b'olu sɔrɔ f'a ka fɔ bagantigi ɲɛna de ka fɔ bon u ye bagan dɔ ye ni sukoromafɛn an b'a fɔ cogo min na énergie glucide quoi olu dumuni vitamine sugu dɔw bɛ yen pour que mɔgɔw k'a faamuya olu mana caya bagan farikolo fana la parce que u bɛ sɔrɔ mun fɛ olu bɛ turuto ni concentré an b'a fɔ min ma concentré dumuni jalenw kolo gɛlɛnw olu b'o de caya ka tɛmɛ bimafɛnw kan or a kan ka kɛ contraire de bagan kan k'i fa fourrage de la n'an b'a fɔ fourrage o ye bimafɛnw ye parce que janni mɔgɔw ka nin dumuni dilanni daminɛ baganw tun bɛ balo bin de la o bon maintenant anw nana nin dɔn sisan an b'a fɔ k'an bɛ nin de caya bon bagantigi dɔw hakili la o de b'a to bagan bɛ bonya mais i b'a sɔrɔ a bɛ taa kɛ kɔlɔlɔ ye bagan kan il faut que i ko o hakɛw de fɛnɛ jateminɛ bon minnu b'o f'u ɲɛna o ye bagan dumuni sɛgɛsɛgɛlaw de minnu bɛ recherche kɛ na docteur Bara n'a ɲɔgɔnnaw pour que o problème se ka dɔgɔya
bon dɔwɛrɛw bɛ yen i b'a sɔrɔ carency an bɛ carency dɔw fana rencontrer i b'a sɔrɔ manque de calcium ni sélénium b'u la bon dɔw ko k'an ka dumuni nin ko sélénium caman t'a la bon bɛɛ bɛ jouer bagan ka bangeliko kan i b'a sɔrɔ bagan dɔw fana bɛ yen bangeko gɛlɛya b'u minɛ an b'a dɔn dumuniko gɛlɛya don mais a dumuni vitamine a tɛ sɔrɔ u ka balo la an bɛ sélénium sɛbɛn u kun i n'a fɔ voilà an bɛ sélénium sɛbɛn u kun ani magnésium ni phosphore pour que k'o yɔrɔw corriger quoi voilà c'est pourquoi n y'a f'i ye dumuni jɔyɔrɔba de bɛ hali an vétérinaire de ka baara a b'anw dɛmɛ kosɛbɛ bon n'a a ma ye bon an b'a obligé k'an bɛ vitamine ni fɛnw de kɛ k'a apporter mais c'est pourquoi ni bagan ma balo dɔrɔn a ka banamisɛn yɛrɛ tɛ ban voilà. I ni ce Buya Sanusi Sila bagan aw ye bagan maralaw ye bagan dumuni ko aw ye fɛn caman fɔ a kan an ka jamana kɔnɔ yan degunba jumɛn de bɛ aw kan bagan dumuni ko la a gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ jumɛn i y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko bin fasugu saba de bɛ yen o bin fasugu saba ye jumɛn non bin ma fasugu saba bin suguya ka ca mais bagan tala ye fɛn fila ye énergie protéine daro mena fo bamanankan ye min ye min bɛ kɛn la don bagan na ani min bɛ sogo la don bagan la n bɛ kuma yan docteur Bara ka mara kɔnɔna la barisa an mana dɔn cogo cogo an bɛ taa dege olu de fɛ an y'a kɔlɔsi kɛ bin minnu bɛ woyo narakata sɔmafɛnw olu caman ye protéine ye u bɛ sogo don bagan na a bɛ bagan faga kolo giriya bin minnu bɛ jɔ yayalew gasan olu caman ye énergie o bɛ kɛn de di bagan ma i m'a ye sahel bagan minnu bɛ balo binjan na souvent n'i y'a faga la fasali bɛ kɛn dɔ sɔrɔ a kɔnɔ parce que o yɔrɔ fana la an ka baganko la mɔgɔw m'o faamu mɔgɔ ye misi belebeleba bɛɛ kɛ sogo ɲuman ye o tɛ bon élément laban min bɛ don sisan n'i ye bin fila in fɔ ka bɔ ɲɔgɔn na min bɛ fara a kan o de ye concentré docteur tun bɛ ka kuma o de kan ni maa dɛsɛra pep i tɛ n'i ka bagan fana satɔ la ye dɛ bin tɛ kungo kɔnɔ parce que fɛn min bɛ ban n'an ka bagan balo bɛɛ ye fɔlɔ a fɔlɔ ye bin de ye dɛ n'i y'anw ye girin na kɔɔrikolo ninnu nɔfɛ o b'a sɔrɔ an dɛsɛra binko in de la pep o fana bancogo fo an k'o fana kumaw fɔ ɲɔgɔn ye fɔlɔ an kun y'a ye wagati min na jamana in tun bɛ Musa Tarawele fanga tile parce que bagan baara kun ka d'u ye kosɛbɛ ni tasuma kun donna kɔngɔ la dugu bɛɛ bɛ wuli ka taa ta faga mais bi an y'a ye kɔngɔ bɛ jeni ka ban lɔgɔmisɛnnin nɔfɛ kɔlɔlɔ t'a la o de b'an ka bin ban c'est à dire hali ni valeur t'a la docteur y'a fɔ cogoya min na an b'a dɔn wagati bin nafa t'a la mais an b'a fɔ fɛn min ma kɔnɔlafala a b'o ɲa bagan na caman don a kɔnɔ k'a goyɔ donc i bɛ kɔrikolo ni fɛnw fara kan mais wagati tɛmɛna sisan hali o yɛrɛ ɲuman fana tɛ sɔrɔ bin nafa tɛ bin min yɛrɛ la dɛ i t'o fana yɛrɛ ye donc o la an bɛɛ b'an si kɔrikolo kan ni ye min fɔ bana wɛrɛ bɛ acidose n'a ɲɔgɔn na a bɛ nin bɛɛ se bagan ma i bɛ bagan dɔ faga i bɛ taa sɔrɔ a furudennin yɛrɛ tiɲɛna parce que a tɛ ka yɛlɛmali kɛ tuguni parce que ala ale da de a bɛ dumuni tigɛ k'a k'a kɔnɔ a bɛ tila k'a yɛlɛma o processus de bɛ na n'ale ka développement ye mais bana dɔnna o sisan ne bolo an bɛ kuma fura de kan kɔngɔ in an b'a kɛlɛ cogo di parce que ne yɛrɛ bolo yɛlɛmayɔrɔnya talen kɔfɛ hakɛ kan ka kɛ kow la an b'a jate minɛ yɛlɛmayɔrɔnya talen kɔfɛ san 10 san 20 o y'a sɔrɔ dɔnniyaw ma se yɔrɔ dɔ la kɔngɔ ka bagan faga o tun bɛ kun hakili la mais 2018 bi k'a fɔ min kɛra Mali kɔnɔ ɲina 2018 kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ n'i ye Mali bagan yɛrɛ jɔ 100 sara la yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ u ye 25 perdu ka bagan na n'i ye 100 jɔ 25% perdu la yɔrɔ la n kana chiffreba yɛrɛ fɔ ka mɔgɔw lasɛmɛ mais k'a perdu fana kɔngɔ sababu la parce que hali ni bana fana donni ka i kɔngɔtɔ bana ka teli k'i fa n'i falen ne bolo o de kan ka kɛlɛ o kan ka kɛlɛ cogo di bi kɛnɛw ka labɛn k'a di bagan maralaw ma dugukolo bɛ labɛn k'a di sɛnɛkɛla ma cogo min ka labɛn k'a di sojɔla ma dugukolo ka labɛn k'a di bagan marala ma n'a fɔra dugukolo fana ka labɛn k'a di bagan marala ma c'est pas que dɔrɔn i ta dugukolo san o yɛrɛ parce que production fourragère ni mɔgɔ ye bin ye o hakilina bɛna fɛn dɔ la a bin kɔni san mana gosi dɔrɔn a bɛ wuli u bɛ a nɔgɔya kojugu bin bɛ baara foro min kɔnɔ foro bɛ dilan i b'a fɔ ɲɔ bɛ baara foro min kɔnɔ sinon a bɛ dilan ka tɛmɛ a kan parce que ɲɔ ni ɲɔtigɛ sera n'i y'a tigɛ tile b'o tɔ ja bin dun ja cogo de b'a la
kana n'i y'a don ɲɔgɔn kan a ɲiginen a bɛ tiɲɛ fa kan ka hakɛ dɔ kɛ tile b'a sɔrɔ a bɛ hakɛ dɔ kɛ fiɲɛ de fana b'a sɔrɔ a bɛ ja suma de la k'a nafa bɛɛ to a kɔnɔ a ye min f'i ɲɛna samiya kalo 3 in mɔgɔ si ma deli ka kɔrikoloko kɛlɛ samiya kalo 3 in kɔnɔ Mali kɔnɔ ni bin wulila ka ɲa i tɛ kɔrikolo kɛlɛ ko kuma mɛn mais sɛnɛ kɛ bagan in kɔrɔ de i bɛ samiya kalo 3 in siɲɛ 4 de kɛ hali ni ne m'a sɛnɛ n'u ye jeunes diplômés ɲɛsin nin ma k'u dɛmɛ n'o sira fana parce que gouvernement bɛ dɛmɛ kɛ mɔgɔw ye baara caman na a ye taa formation kɛ wayiya la a ye taa formation kɛ maçonneya la a ye taa formation kɛ mécanicinya la mais u k'u former fourrage fana production na n'u former'o la o kɔrɔ sisan ne b'a dɔn ne b'a fɛ ka bagan 100 de mara ɲina ko n b'a embaucher ka na feere selicinin na bagan 100 a balo ye nin tonnage de fourrage la ne b'o commande de passer directement k'o san k'o bila n ka magasin kɔnɔ o la kɔngɔko problème bɛ bɔ. Buya Sanusi Sila i ni ce dakurunya labanna Dr Bara kɔrɔfɔ kuncɛ la i bɛ se ka mun fɔ nin thème kan n'o ye bagan dumuni. Bon bagan dumuni na effectivement n'a ma jɔ sisan an bɛ se ka si ka kuma a tɛ ban mais ne bɛ min ɲini bagan maralaw fɛ vraiment an ka kunkolo yɛlɛma dɔɔni k'a fɔ n bɛ bagan mara kungofin bɛ yen u bɛ taa gɛnni kɛ ka se ka na an k'o dabila parce que n'an b'a fɛ ka nafa sɔrɔ an ka bagan na il faut que an ka don bagan mara yɛrɛ la k'a fɔ ne mɔkɛ tun ye bagan marala ye ne fa tun ye bagan marala ye ne fana bagan dɔn o tɛ bagan marala ye an caman ye mais o tɛ nafa bɛrɛ sɔrɔ o ka dɔn. I ni ce Dr Bara Fɛnkɛ dakurunya laban teliya la. Ok dakurunya laban bɛ ne fɛ dɔrɔn ne b'a fɔ bagantigi bɛɛ lajɛlen janni ka girin vétérinaire kan k'a k'i ka bagan furakɛ i k'u balo pour que i k'u balo ka ɲɛ balo min kan ka d'u ma balo nafama baganw ka fa i k'a ɲɛɲini ka se bagan dumunikɛlaw ma nutritionniste ma u k'a ɲɛf'i ne b'o de fɔ bagan marala bɛɛ lajɛlen. Buya dakurunya laban min kɔni bɛ ne fɛ k'a fɔ o ye maliyɛnw ye surtout ɲɛmɔgɔw parce que ne ye chambre ɲɛmɔgɔ de ne bɛ kuma ne fana bɛ famaw minnu fana bɛ ne sanfɛ u k'a essayer sisan nɔ politique fourragère yɛrɛ k'o bila sen na u kana fɔ dɔrɔn bagan marala o yɛrɛ fana k'a ka bagan balo sɛnɛ dɛ parce que anw ye bagan maralaw ye mais a baara yɛrɛ ka créer denmisɛnninw ka pousser ka t'o la k'a kɛnɛ d'u ma u ka bin sɛnɛ an ye an b'a san ka di an ka baganw ma. ni ala sɔnna ma nin bɛɛ lajɛlen faamuyana an balima Sirifila filɛbagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛmukan Ciwara matarafabaw aw gasigɛ kɛra fɛn min ye bi jɛmukan Ciwara kɔnɔna na o de kɛra nin aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wasalam.